26 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunlatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamadi ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye aw bisimila hôtel lafiya la ni ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ye a ka nɛgɛjuru siraw labɛn sabula bi su in na ta baabu bɛna kɛ biométrie passeport malien minnu bɛ yan ani minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲininkali kɛ ka faamuyali kɛ carte biométrie ko ani passeport ko ni sɛbɛnko minnu bɛ an ka jamana kun kan maa min welelen don an fɛ o ye Dabakotoba ye ale yɛrɛ sera kɛnɛ kɔnɔ sɔɔni sisan n'an tilara an ka kuma ɲɛbila kumaw la an bɛna ale ladon bi su in na an b'a da tulo ka sa k'a fɔ Sewarekaw fɛ wolomasiri tabaw ye pankuru kura sɔrɔ drone kuraw min ye jamanakuntigi ale min ye kɛlɛbolo ɲɛmaa minisiri ye nin waati in na a nagakɔrɔ minisiri n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa ale taar'o di Jean Élisée Daw ma o fana y'a bɛɛ lajɛlen ta k'a di général Alu Boyi Jara ma ale min ye chef d'état major ye wolomasiri taba minnu ka baara bɛnnen don pankuruko ma an ka jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Sewarekaw fɛ armée ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa kunungo min ye wulikajɔ belebeleba o kɛra ka ɲɛsin Bamajɔle kɛbaw ma Tesalit marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yɛrɛ ka fɔ ko min ye Bamajɔle ni Jɔwale kɛbaw kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔ sigi ye Tesalit kɔnɔna na min ye armée ale ye gosili ta ka ɲɛsin ma bi fana Muruja fana mara la min ye armée ale Bamajɔle ni Jɔwale kɛbaw maa 4 olu bɔ baara la pewu armée ka baara minnu fana bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukoloko hukumu kɔnɔna na sa olu fana ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra kunna siningo fana min ye baro kɛlɛ Jean Élisée Daw ye a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa wolomasiri tabaw ka baara ninnu kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye kungoko ye n'o ye motoko ye bɛɛ lajɛlen ka u matarafa yaasa baara min bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bolo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sabula dantigɛliw olu kɛra ka b'a ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'a faamuya maaw yɛrɛ bɛ lafiya min ɲini basigi min ɲini o ka se ka sigi sen kan o la sa k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ halisa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan olu ka se ka kɛ Murujakaw fɛ min ye armée a n'a dɛmɛbaga jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Rusilakaw ye u y'a yira sa ko Bamajɔle ni Jɔwale kɛbaw kɔni olu dɔw fana sɔrɔ camion dɔ kɔnɔ ani moto dɔw k'olu fana bɔ baara la pewu Bamajɔle ni Jɔwale kɛbaw maa 10 u y'o de fa o wulikajɔ in ale senfɛ n'an bɔr'o la sa min ye Korofina polisiso maaw Siganama 8 fala ye
olu boloda o de kan ni ala sɔnna ma olu ye min kɛ sini ana o ɲɛfɔ aw caman ka moto bɛ ye nin sen fɛ koyi nafajikaw ni a tɔgɔ di Marseillekaw ni yɔrɔ tɔgɔ di Sangarebugukaw Korofina polisiw kɔni wulila k'i jɔ yaasa ka se ka i boloda maa caman kan min ye polisi ɲɛmaa yɛrɛ sa ale fana taara i ɲɛda maaw kan maa minnu b'a fɛ ka don polisiya la fala ye sɛbɛn i yɛrɛ ka kuma sɛbɛn ɲinini fana ye wari ye han donc sɛbɛn k'aw ta ka se ka taa polisiya fana baara lajɛ sa min ye polisi directeur ba ye contrôleur général de police Sukone ale taara i ɲɛda o kɛnɛ baarakɛlaw kan fɛn min bɛ ka sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la kosɛbɛ faamuya k'o don ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Sikaso gouverneur ko fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ dɔ bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Segu ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye waleya in ye sa kɔni sɔrɔla bɔlɔlɔ sira sanfɛ ni ja dɔ ye ja min n'o bɔlen don k'o bila nin waati in na Sikaso gouverneur ko sa k'a b'a ɲini Sikasokaw fɛ k'u yɛrɛ minɛ nin ko ninnu na Segu ni Sikaso olu ka tulonkɛ o bɛ bɛn ma nka min ye ka bɔlɔlɔ sira ta k'a kɛ vidéo kɛ ye o vidéo kɛ kɔni o ma bɛn ale ma bi o ma bɛn a ma sini a ka directeur de cabinet n'o ye Bernard Kulibali ye ale ye sɛbɛn in fasiri fala ye min ye lycée Moribabugu lycée o kabakuru fɔlɔ fana dara bi an b'a yira maaw la fana k'a fɔ sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Pupille la Nation olu fana taara Kuluba lajɛ bi fala ye Kuluba kununko fo ka na s'a bi ma jamanakuntigi minnu tɛmɛna olu ye yɛlɛma minnu don a la fo ka taa se nin waati ma o bɛɛ lajɛlen yiral'u la baara bɛ kɛ cogo di jamanakuntigi bɛ baara kɛ cogo di ani a nagakɔrɔmɔgɔw bɛ baara kɛ cogo di fo ka taa se Kuluba yiritigɛlaw ni yirifuranaw ni yɔrɔfuranaw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra denmisɛnninw ye ani maabaw ni cɛbaw sigiyɔrɔ fana bɛ Kulubakaw fɛ yen Pupille la Nation u taar'u ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan minisiri min bɛ yen ni ale bɛ bagan marako kunna sa ale fana tun bɛ Kayikaw fɛ yen Tamana fala ye i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa an n'an lamini jamanaw u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana ka baganw u tɛna bɔ ka t'u kunfɛ tuguni nin ye kuma la kumabaw ye an bɛ se ka min fɔ su in na ni ala sɔnna a ma sɔɔni san an ka maa welelen an bɛna n'ale ladon nɛgɛjuru sira o ye 92 42 30 ye 92 42 42 30 ni maa min y'o dasi i bɛ se k'i ka ɲininkaliw kɛ an ka maa welelen na sɔɔni san an b'ale ladon. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma.
Sumatra fiɲɛ foroko Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu o wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bawo anan filɛbaw minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi jɛmukan n'o ye aw hakilinaw la falifalenni kɛnɛ ye an ye maa min wele ka na bi o ye Dabatakoba ye Dabatako ale kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma jɛkulu min b'a bolo sa n'a b'o ɲɛmaaya la o ye association solidarité humaine en France ye su in na an bɛna kuma min kan o tɛ humaine ye sa nka humain b'a kɔnɔna na sabula o ye biométrie ye o ye carte nina ye o ye passeport sɔrɔli ani sɛbɛn tɔ minnu bɛ tubabulakaw fɛ anw t'a caman dɔn yaasa sa ka se ka faamuyali kɛ a la aw yɛrɛ fana ka se k'aw da don a la an ye nɛgɛjuru sira fana sigi sen kan n'o ye 92 42 42 30 a bɛ se ka weleli kɛ aw hakilinaw aw ka faamuyali ni fɛn minnu bɛ yen nka min ye Dabakato ka association ye su ani tile maaw de bɛ don olu kan ni ɲɛji ye ɲɛji min don ko ɲɔgɔn tɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ yan ne bɛ se ka wuli ka taa Segu ka taa Moti ka taa Kayi k'a sɔrɔ ma papier kelen ta olu fɛ isi de bɛɛ a tɛ k'i la wa ni sɛbɛn t'i la foyi t'i la i tɛ foyi sɔrɔ foyi tɛ k'i ta ye i bɛ kɛ maa bolo kɔnɔ maa yɛrɛ de Dabatako su in na an b'a fɛ ka min faamuya kosɛbɛ fɔlɔ o de ye k'a fɔ aw ka tɔn in n'o ye association solidarité humaine ye tile kɔnɔ su kɔnɔ don o don maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile u ka miirinaba fɔlɔ yɛrɛ ye mun de ye ka ɲɛsin nin sɛbɛnko ninnu ma. Merci Kasim o ɲininkali diyara n ye tout d'abord an bɛ e yɛrɛ fo i ka bisimilali la an b'i fo fɛnɛ ka antenne labila an ye an ka se ka an da don nin na pour que maliden minnu sigin bɛ kɔfɛ o an bɛ se k'an da don u ka gɛlɛyaw la bibi na ne bɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi jamana ma n'o ye Faransi yɛrɛ kɔnɔna ye n bɛ tɔn min ɲɛma o ye association solidarité humaine ye donc tɔn in fɛnɛ an bɛ malidenw bisimila an b'u lamɛn k'u kunnafoni ka tila k'u bilasira k'u dɛmɛ papier kow taabolo kan n'o ye sɛbɛnko ye n'o ye Mali sɛbɛnkow b'o la u bɛ Faransi jamana min kɔnɔ o séjour kow fɛnɛ b'o la mais Kasim bibi na gɛlɛya min bɛ malidenw kan bi minnu bɛ don anw kan su ani tile ni ɲɛji ye o ye nina ko de ye Kasim nina ani passeport passeport biométrique ni ye passeport fɔ données biométriques ninnu i b'a dɔn passeport in filɛ nin ye ale tɛ sɔrɔ ni nina tɛ nina in fɛnɛ carte biométrique tɛ sɔrɔ tant que n'i ma enrôlement kɛ k'i bolonɔw da donc o degunba de bɛ an kan bi parce que an ka sifinnakaw n'o ye jeunesse ye denmisɛnninw caman de bɛ Faransi bi ani Italie Espagne mais Faransi ta de ka ca kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ Europe jamana ninnu bɛɛ la an ka ca Faransi de ni jamana ninnu tɔ bɛɛ ye donc maliyɛn ka ca Faransi an bɛ se fo maa miliyɔnw ma o ye minnu dɔnnen don wa minnu ma dɔn o ka ca n'o ye mais ni problème fan b'a la ni n ko problème b'an kan o ye nina ye nina in bɛ sɔrɔ cogo di Kasim parce que an ka sifinnaka caman bɛ don Faransi jamana kɔnɔ u bɛ taa de k'u bɛ taa fɛn dɔ ɲini ka segin n'a ye faso la i b'a sɔrɔ degun dɔ de y'u bɔ jamana kɔnɔ ka taa o ye baara sɔrɔbaliya n'o ye chômage ye baara sɔrɔbaliya ani gɛlɛya donc o de b'a to caman bɛ tunga saki ta ka taa u bɛ taa duguma sira de fɛ u bɛ bɔ sira min yɛrɛ fɛ ka se Faransi fɔlɔ o ye calvaire dan de ye donc mais n'u sera yen i b'a sɔrɔ a caman bɛ taa parce que n'i taara tunga na tunga sigi kan fɔlɔ ye min ye i bɛ taa jamana min na n'an b'a fɔ ma pays d'accueil i ka se ka o jamana sɛbɛn sɔrɔ fɔlɔ parce que o fɛnɛ bɛ o jamana sigi kan ye parce que n'i ye sɛbɛn sɔrɔ a b'a to i bɛ se ka baara sɔrɔ n'i ye sɛbɛn sɔrɔ
a bɛ kɛ sababu ye i bɛ so sɔrɔ siyɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ i bɛ se ka taa ka segin nɔgɔya i faso ni i bɛ baara kɛ jamana min na donc ni an ka denmisɛnninw ninnu taara i b'a sɔrɔ a caman bɛ taa Kassim u taa waati b'a sɔrɔ métier t'u la parce que tɛ baara kɛ parce que an ka yan jamana in na très généralement i b'a sɔrɔ bɛɛ concentré len don formation minnu kan o ye soit an ka kɛ juriste ye ou an ka kɛ économiste ye ou bien médecine mais i b'a sɔrɔ formation professionnelle c'est ça avocat donc i b'a sɔrɔ formation professionnelle man ca yan nɔ donc bɛɛ bɛ to o domaine de la an bɛɛ bɛ bureau de kɔ tout à fait mais contrairement à France n'u taara yen nɔ sisan i b'a sɔrɔ olu fɛ yen olu accéléré de formation professionnelle de kan bololabaara i bɛ se u b'i ta u b'i bila bololabaara la c'est-à-dire bololabaara min bɛ se ka wolo baara la direct yɔrɔnin kelen u b'i bila kalan na c'est-à-dire n'i ye k'a ta san kelen na fo san 18 donc n'i ma tɛmɛ san 18 kan san 18 duguma ka jigin u b'i considérer comme mineur bon n'i ye mineur ye service dɔw b'olu fɛ yen olu service ninnu bɛ se k'i ta u b'i don baara la c'est-à-dire d'abord u b'i ta fɔlɔ k'i loger donc u b'i balo u b'u jɔ n'i ka balo ye k'i jɔ n'i ka fɛɛrɛ bɔ ye k'i jɔ hali i ka argent de poche musakaninw ye donc u b'i kalan fɛnɛ u b'i ɲininka fɔlɔ e b'a fɛ ka kalan jumɛn de kɛ ou e b'a fɛ ka baara jumɛn de kɛ ni e ko bon n b'a fɛ ka kɛ soudeur ye ou bien n b'a fɛ ka kɛ menuisier ye ou bien n b'a fɛ ka kɛ boulanger ou pâtissier par exemple u b'i bila o formation na donc e b'o formation de kalan kɛ san 2 san 3 i bɛ tila o kalan na dɔrɔn baara de b'i ɲɛ donc i tɛ taa munumunu salo t'a la donc i b'a sɔrɔ i bɛ tila dɔrɔn parce que a besoin bɛ baara bɛ yen diplôme b'i bolo u b'i ta avec le diplôme sara ka ɲi donc maintenant n'an ka denmisɛnninw caman taara caman bɛ t'o sira de fɛ o sɛbɛn sɔrɔ fana de ka teli bari n'olu y'i ta ka nin bɛɛ k'i ye u b'i kalan u b'a fɔ i ka baara kɛ après u bɛ séjour de d'i ma bon séjour in ta yɔrɔ de problème de bɛ na kɛ yen parce que pourquoi i kalannen kɔfɛ diplôme b'i bolo a bɛ fɔ k'i bɛna baara daminɛ séjour yɔrɔ bɛ na kɛ blocage ye parce que yenkaw b'a fɔ i tɛ séjour tɛ se ka d'i ma fɛnɛ cogoya si tant que n'i ma na n'i ka jamana ka passeport ye i ye jamana fɛn fɛn mɔgɔ ye u b'a fɔ bon na n'i ka jamana ka passeport ye ou bien i ka na ni carte d'identité biométrique ye parce que olu fɛnɛ b'o document ninnu de reconnu kɔfɛ parce que u b'a fɔ c'est des données biométriques sécurisées donc maintenant n'a sera passeport ko yɔrɔ ma anw ka sifinnaka minnu i b'a sɔrɔ a caman fili erreur dɔ b'u ka données la dɔw caman b'a dab'a kama pour que u ka baara sɔrɔ yen nɔ donc i b'a sɔrɔ si dɔgɔya in bɛ na yen de parce que ni e taara sisan France ye loi kura min voté pour que da ka don i ka sɛbɛnko kuma yɛrɛ la France bi na dɔgɔyalen f'i ka san 3 kɛ fɔlɔ o ye baara sira ye dɛ u k'i ta ni baara sira ye o de ka teli n'a bɛɛ o donc sisan n'i taara kalan sira fɛ n'i ye kalan na i ka san 3 kɛ kalan na i ka san 3 kɛ kalan na pour que da ka se ka don i ka sɛbɛnko tout à fait f'i ka 3 ans de o tuma ne taara ka to n bɛ taa si e fɛ yen n bɛ taa si fala fɛ yen n bɛ montrer porte bayolo yɔrɔ n bɛ to ka taa n den ka si ye ka burutigini ninnu ka baara ni ninnu kɛ o t'a la parce que u y'o bɔ u y'a bila sisan fo san 7 n'i b'o cogoya in na u b'a fɔ f'i ka san 7 de kɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ pour que da ka don i ka sɛbɛnko la u b'a fɔ sa voilà donc o sɛbɛn in fɛnɛ ye min ye u b'a fɔ de ma admission exceptionnelle au séjour o admission in o ye pouvoir discrétion o bɛ préfet kelen de bolo préfet de bɛ se ka o de b'o jateminɛ Kassim nana papier ɲini fɛ Kassim kunkolo ye n diya n bɛ n ka sɛbɛn d'a ma ou Kassim nana a tɛ n ka jamana sariyaw bonya a ma mɛn jamana kɔnɔ somɔgɔ t'a la muso t'a bolo den t'a bolo n tɛ se ka sɛbɛn d'a ma bon o décision bɛɛ bɛ préfet de bolo mais maintenant n'i taara baara sira fɛ o ye liste dɔ décret dɔ bɔ liste dɔ bɛ ko métier en tension donc métier en tension comme bɛɛ bɛ maliyɛn dɔn ni baara de ye France n'an taara i bɛ u ka restauration u bɛ baara kɛ an tɛ fɛn bɛɛ kɛ an bɛ t'o bɛɛ kɛ i y'a faamu an tɛ sonyali kɛ u tɛ bingani kɛ mais n'i kɔni ko baara i bɛ maliyɛn de ye bon i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔw de ka ca o kɔnɔ bon o ye décret dɔ bɔ ko mɔgɔ minnu bɛ nin baara in kɔnɔ aw bɛ aw ka dossier déposer ni contrat ni fiche de paie b'aw bolo parce que patron fɛnɛ caman bɛ ɲɛtugu ka mɔgɔw ta ni contrat ni fiche de paie k'a sɔrɔ hali ni sɛbɛn t'i bolo dɔw b'u ɲɛtugu k'a kɛ mais régularisation o b'a fɔ i ka na ni passeport de ye donc n'a fɔra i ka na ni passeport i b'a sɔrɔ anw ka mɔgɔw bɛ pénaliser passeport ko yɔrɔ la passeport tɛ yen parce que n'u taara passeport ta la i b'a sɔrɔ o données kɔrɔlen bɛ yen donc o données kɔrɔlen de bɛ bɔ i ni san 30 min bɔra bon o san 30 kɛlɛ bɛ bɔ o tɛ se ka yira administration a bɛ sɔrɔ ka Simo weleli daminɛ ko Simo k'a lajɛ i y'a faamu Simo Korofina tout à fait donc i b'a sɔrɔ e ka o données donna administration kɔnɔ i tɛ se ka segin tugun ko e ye san 30 ye bon maintenant e bɛ obligé de k'o ɲɛɲini k'o correction kɛ pour que i ka se ka continuer k'i ka baara kɛ donc an ka mɔgɔ caman binna o problème ni degun bɛ yen ni fɛn bɛ ka Kassim i b'a sɔrɔ an ka denmisɛnnin min bɛ nin problème kɔnɔ a bɛ mɔgɔ bayirika bɔ bi France
a caman bloqué don baara tɛ parce que a dɔw yɛrɛ ka séjour labɛnnen don ka bila préfecture la dɔw ni ɲɛji bɛ na an ka association na a ye n dɛmɛ an ka document sɔrɔ n ka séjour bɛ yen u bɛ SMS yira na i ka carte ta mais na ni passeport dɔrɔn ye o dɔrɔn de ɲininen don i fɛ. papier bɛɛ labɛnnen don. pas bɛɛ labɛnnen don c'est à dire e ka na ni passeport ye k'o yira dɔn u bɛ ka séjour d'i ma. o b'a sɔrɔ bayo numala ye k'e ka fɛn tɛ se ka falen. k'e ka fɛn tɛ se ka falen. min bɛ yen k'i k'a kɛ n'o ye. i y'a faamu donc o problème dɔ e bɛ u bɛ to taa ka segin de la don o don fo carte bɛ d'i ma carte bɛ tila ka ban k'a to préfet bolo k'a sɔrɔ a ma di e ma taa ta donc o kɔnɔgan de bɛ mɔgɔw la yen o stress n'o ɲɛji de bɛ mɔgɔw kan après i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw fana dan bɛ yan nɔ ni mɔgɔ minnu mago b'o problème na olu b'a fɔ a y'a fɛn bila ka na an b'aw ka fɛn corriger o fana b'u ka wariw minɛ ka taa cyber la ka dossier dɔ modifier dɔrɔn k'o c'u ma o bɛ tila ka taa. fɔ mɔgɔ caman ye. c'est ça. n ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen. u kan'a di. u kan'a di mɔgɔ ma n'i y'a di. i kɔni i ka wari fili fiɲɛ fɛ a tɛ se ka a tɛ sɛbɛn kɔni dilan ye min bɛ i mago ɲɛ. c'est ça bon mɔgɔ caman ka nafolo de kasara la o la Kasim. donc n'u taara tila u bɛ tila ka taa passeport wari sara u bɛ tila ka taa passeport déposer n'u sera passeport déposer a bɛ fɔ ko fiche ni n'a ye man ɲi parce que passeport déposer n'u taara n'a ye dɔrɔn ni fiche yɛlɛmanen don a bɛ taa base de données la o passeport bloqué donc i ye passeport wari min sara i n'o tɛ bilen i ni passeport fana tɛ i ka séjour fana dalen don i n'o tɛ. bon o kɛlen sisan an ye wulikajɔw dɔ kɛ an ko solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ an ko bon an ka jateminɛ association an ka liste dɔ créer an ka a lajɛ ka mɔgɔw quantifier k'a dɔn mɔgɔ hakɛ joli yɛrɛ de bɛ nin situation kɔnɔ bon n'an y'o da dɔn a ko ɲɛɲini voilà donc an ye liste kɛ an b'u tɔgɔ ta k'u si ta k'u ka date ta k'u ka mail ta contact u bɛɛ sɔrɔ cogo min na k'a bɛɛ ta donc n'an y'o ta maintenant an bɛ se ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a yir'u la bon ni jamana in na ni maliyɛn denw bɛ nin situation in de la. bon u mago bɛ nin passeport dɔrɔn de la pour que k'u ka titre de séjour sɔrɔ ni solution bɛ se ka sɔrɔ a la parce que correction na an ye wulikajɔ fɔlɔ minnu kɛ gouvernement tun ye commission interministérielle dɔ bila en place donc u ye fiche de collecte dɔ bila o fiche de collecte an ka mɔgɔw bɛ données wa rempli site kan donc avec les données erronées et les données souhaitées fili bɛ minnu na ani u b'a fɛ ka minnu ta bon u ye liste de pièces à fournir dɔ de kɛ bon o liste de pièces à fournir o de pénalité bɛ yen de parce que là-bas c'est très pénalisant parce que o bɛ document minnu ɲini an ka mɔgɔw fɛ i ka min don yaasa i ka se ka papier i ka papier in ka corriger o fɛnɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si parce que yen nɔ France b'a fɔ e ka carte de séjour dilannen don e ka na passeport di an bɛ séjour d'i ma i ka séjour bɛ yan na ni passeport ye dɔrɔn an k'a ta ka d'i ma bon erreur bɛ ka nin la ni e nana k'e bɛ correction kɛ Mali fɛnɛ b'a fɔ e ka na ni séjour ye ne b'i ka nin na corriger est-ce que i ye k'a ye wa. bon o cas tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si bon donc mɔgɔw de bɛ bon séjour min dalen don préfet fɛ Faransi Mali mago b'o la tout à fait préfet mago bɛ Mali ta in na e nana min ɲini Bamakɔ yan bon Dabako ta tɛ ɲɔgɔn ye bon an ka denmisɛnninw bɛ bɔ ka bin ni kɔnɔguwan ni kɔnɔraguwan fɛn fɛn la o de la parce que séjour bɛ yen e tɛ se k'a ta correction ni na la olu se tɛ dɛ yan nɔ u b'a fɔ ko ni séjour i ka na ni séjour ye olu b'i ka séjour la k'a corriger e ta nɔ e ka séjour dun bɛ préfet bolo o t'e bolo ni préfet fɛnɛ ko k'e ka na ni passeport de ye e ka taa séjour ta ka nin ta bon baara dun cɛ tant que ni séjour in fɛnɛ ma sɔrɔ hali e ye formation min kɛ i tɛ se k'o baara kɛ bon hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tana bɛ yen i somɔgɔw bɛ sa balo i tɛ se ka na komi aw ni ɲɛmɔgɔw bɛ kuma na o ko cogo di nin ko in na dɛ anw ye ɲɛfɔli k'u ye anw ko ɲɛmɔgɔw ma nin ko in c'est simple comme a ka gɛlɛ a ka nɔgɔ mais nin bɛɛ ye choix ni décision politique de ye c'est-à-dire déjà an ye courage sɔrɔ u ye commission min bila ko ka correction kɛ temporairement o correction n'a baaraw ma lase a ma dafa min bɛ se k'a dafa yɔrɔ min na u b'a demander ko an ka denmisɛnninw ka na ni titre de séjour ye u bɛ correction kɛ u k'o yɔrɔ document falen au lieu que u k'a fɔ tout à fait u bɛ se k'a fɔ a ye na ni aw ka wolosɛbɛn ye ou bien aw bɛ jamana min na pour que k'a sɛbɛntiya aw bɛ Faransi u bɛ se k'a fɔ a ye na ni ye service public dɔ document ye min b'a jira i bɛ baara la Faransi a bɛ se ka kɛ contrat de travail ye a bɛ se ka kɛ sécurité sociale attestation ye a bɛ se ka kɛ impôt yɛrɛ ye parce que ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ hali ni olu tɛ donc n'a tigi nana ou bien a tigilamɔgɔw ka t'u enregistrer consulat la a ka dɔn a karisa bɛ Faransi jamana kan consulat bɛ se ka attestation dɔ d'a ma k'a fɔ karisa bɛ consulat karisa bɛ Faransi yan donc o la an ka mɔgɔw bɛ se ka correction kɛ n'o document ninnu ye ka fara wolosɛbɛn ni document kɔrɔ minnu b'a bolo a tɔgɔw la o ye proposition fɔlɔ ye bon ani proposition filanan an ye min k'u ye u ye écart d'âge la u ko ko u bɛ correction kɛ ni écart d'âge dɔ ye par exemple k'a ta san 2 waati dɔ la a tun bɛ san 2 la
wagati dɔ la u y'a arrondi kalo 3 kɔnɔna la k'a bila san 6 la donc o san 6 a jɔra yen après kalo o tun ye kalo min de o tun ye kalo 3 o correction bɛ k'o kɔnɔna la bon bɛɛ b'a dɔn maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'i k'u ka correction kɛ kalo 3 a ka dɔgɔn an t'an permettre parce que an k'u bɔ sisan u ye écart d'âge min kɛ k'a da 2 ans ani 6 ans na u k'a lajɛ ka o arrondi ka na 10 ans na parce que jama in 80-90% bɛɛ bɛ 10 ans tranche de kɔnɔ donc n'u y'a lase hali 100 ans k'a fɔ bon ayi an bɛ correction dayɛlɛ sisan aw ye dossier déposer donc séjour ko in bɛ bɔ a la a bɛ na ni document wɛrɛ min b'a justifier aw bɛ Faransi ou bien aw bɛ Italie ou bien aw bɛ Espagne ani aw ka na ni aw ka wolosɛbɛnw ye ani écart d'âge u k'a arrondi k'a bila 10 ans na et puis délai de correction fɛnɛ u k'a lajɛ a dɔgɔyalen ka kɛ kalo 6 sinon san 1 yɛrɛ o la n'o kɛra i bɛ se ka permission sɔrɔ k'i ka boliboliw kɛ consulat ni so cɛ pour que dossier fɛnɛ ka na parce que dossier bɛ bila 2 niveaux de parce que an b'a dossier fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa consulat la consulat ye Mali ka lasigiden ye o fɛnɛ bɛ dossier fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka na Bamako de donc i b'o bɛ cheminement jateminɛ o bɛ temps min ta bon a kana tout à fait a kana délégation na délégation k'a traiter u ka tila ka taa bordereau ta ka na tribunal la tribunal ka jugement kɛ ka décision fɛnɛ di u ka segin ka taa délégation na délégation ko arrêté ka tila ka bordereau duma ko taa CTDEC la i y'a procédure a ka jan donc kalo 3 kɔnɔ nin bɛɛ tɛ se ka kɛ donc il va falloir que ne kun ɲɛna waati dɔ la n ko u kɛlen ka fɔ ko machine dayɛlɛ la aw ye k'aw yɛrɛ tun b'a sigi sa min ka d'a ye k'a tɛmɛ a kɔnɔ k'a d'u ma o tɛ dɛ an yɛrɛ tun y'o de miiri parce que anw bolo de fait que sisan an ka kow kɛra an yɛrɛ ta ye donc maintenant nka m'an filɛ tigi fiyɛ sa voilà solution bɛ na nɔgɔya et puis minnu bɛ yen minnu hali provisoire tun bira minnu ma u bɛɛ bɛ valider o bɛ ta donc an ko bon n'u ye nin proposition n'u sɔnna ka nin kɛ sisan degun min bɛ yen mɔgɔ bayirika min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ a 90-99% bɛɛ ka k'a bɛ ɲɛnabɔ parce que o bɛɛ b'i yɛrɛ y'o kɔnɔ parce que anw bɛ lisi fɛn fɛn kɔsɛnɛ na dépôt min kɛra kalo 3 min dira RG dɔw lisi bɔra don ko n ta ye a bɛ plus de 300 et quelques bɔ min rejetera o y'a bɛɛ rejeté pour dépassement d'âge carte d'identité par exemple ne ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la o mɔgɔ min n'i ye maliyɛn n'i bɛ kɔ kan a kɛra i bɛ Faransi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ka passeport o dati banna i ma se ka a kurakuraya a bɛ mun yɛrɛ de tiɲɛ i ye yɛrɛ Kasim a bɛ tiɲɛniba de don i kun parce que pourquoi n'i ka passeport banna i b'a dɔn passeport kan ka renouveler kalo 6 yanni a ka ban parce que kalo 6 n'a tɔ tora kalo 6 hali a tɛ voyager awɔ i tɛ se ka taa dugu la bon de 1 i kan ka passeport valider a banna donc ni passeport banna k'a sɔrɔ i ma se ka renouveler dugu ta i bɛ jɛ o kɔ ou bien soit n'i bɔra i tɛ segin fɛn fila parce que ni anw bɛ Faransi ye ni passeport banna sisan n'an ma se k'a renouveler Faransi mais possibilité bɛ consulat la an bɛ bɔ ni laissez passer ye mais laissez passer fɛnɛ document ye ale b'i labɔ mais a tɛ se k'i lasigi a t'i ladon n'i nana fini passeport ka taa i bɛ k'anw ka paracetamol ni ɲɔgɔnna ye a banna bon an balima caman moto taxi o baden de gulonnen don yan nɔ bi u nana ni laissez passer a mɔgɔ min bɛ yan fɛnɛ a bɛ mɔgɔ 100 caman bɔ dɛ u nana laissez passer la u dɛsɛ bɛ ka sigi u bloquelen don passeport ma sɔrɔ séjour banna visa tɛ sɔrɔ bilen ka taa ba ni séjour fɛnɛ banna i tɛ se ka segin bilen donc o blocage bɛ o ye kun fɔlɔ ye ni passeport banna fɛnɛ séjour bɛ dilan a bɛ bila préfecture la i tɛ se k'a ta parce que pour que préfet fɛnɛ ka séjour d'i ma f'i ka passeport de présenter bon n'i bɔra o la n'i ko i bɛ taa impôt déclarer fo passeport fɛnɛ ka k'i bolo en cours de validité n'i ko i bɛ taa sécurité sociale i ka droit dayɛlɛ santé ka cadre la fi passeport fɛnɛ ka k'i bolo bon français n'i y'a jateminɛ i bɛ document administratif fɛn fɛn demander que ça soit l'impôt la sécurité sociale le titre de séjour la nationalité le voyage nin bɛɛ de gulonnen don passeport la bon n'ale t'i bolo i tɛ nin si sɔrɔ an bɛ nin bɛɛ kɛ yan fu mais yen nɔ nin bɛɛ de conditionnelen don passeport la fo passeport de ka k'i bolo à jour en cours de validité dala kuma ti ko foyi ɲɛna ayi o tɛ tubabu ko min sɛbɛnnen don noir sur blanc olu mago b'o de la k'a fɔ ko ne yɛrɛ de don n filɛ a banna et puis k'a fɔ ko hali virgule i tɔgɔ jɛ i tɔgɔ ye Kasimi o ka i dɔ fara kan o t'e fara a tɛ passer il faut que ça soit identique a bɛɛ ka kɛ kelen a bɛɛ ka kɛ kelen ye n'i ye Kasum ye n'i ye Kasimi sɛbɛn i tɛ tɛmɛ a tɛ tɛmɛ u b'a i lasegin k'i ka taa ko ɲɛnabɔ i ka na n'a ye o fɛnɛ y'a dama boliboli ye bon nin bɛɛ de degun bɛ anw kan ye o ye ko kelen ye filanan fɛnɛ bɛ hali acte de naissance kan fɔlɔ an tun bɛ kule la ko passeport mais phénomène wɛrɛ bɛ ka na o ye acte de naissance ye o fɛnɛ bɛ ka fara a kan parce que an donnen biométrique la n t'a dɔn n'aw y'a jateminɛ n'a y'an ka wolosɛbɛn ninnu ta
les copies d'extrait de naissance ani volet numéro 3 nbe ni ya a formulaire la dia sans faire la numéro nina a don robi awabala mais ama sebe ka wo sebe langolo no ayoro ni langolo no ayoron langolo no bon yen fa sans faire la mene abe mais on ta numéro kala mais France autorité be ka anga mo min ka wolo sebe fene rejeto kama dantala fo nina numéro ka ke fo nina numéro fene ka acte de naissance ka parce que pour eux de formulaire colonne manga ke acte ka ma rempli quoi ya bon de fait que pour eux là parce que à l'angolo B on va faire ko originalité ko c'est faux do da to anga dem senu bana tani wolo sebe ira ka wolo on da to ta fait nini soro ya avec gele parce que on est pour original de dodo wa okoro ko wolo sebe ndaw sila sake ah bon on fait autant en compte parce que de fait que à place B et puis on a donné biométrique là tala parce que pour eux ni na numéro intasisa c'est biométrique en fait ni a dondron kasim e ka information bede be bo donc wolo sebe ta fana ka bedi ma o fana ka bedi o chuga kelena bon pour eux c'est comme ça le numéro compte extrêmement ça dit beaucoup même qu'en fait les numéros mais on tout molongo nina bolé kana ni biométrie wo aw mina fo tare wo alhamdulillah au contraire akera degunwere di parce que pourquoi nda de la ka sama iga plateau ko ya ngo folo yani anga do carte d'identité biométrique là parce que carte d'identité consulaire ne simple don to me o to me mo jigi tu ko sobe c'est vrai bon au fene jora yo dabla parce que si ça va fo anga dem sonuma na o ma se kana ni passeport yi ay nani carte d'identité consulaire ou carte biométrique ya fam bon au carte indu fene glani o jora mena carte biométrique dibe bon biométrique indu itisugo soro chugashi tanki ni ma enrôlement ni nake bon ubitano enrôlement ni bi ka wolo sebe da ka yere ka wolo sebe original yere bu kla ko joko fodo ko parce que numéro ni na taka ado were la bu kla ko joko halanga acte de naissance ko o te norme respecté ko parce que quand were ka code yere be mi fo code civil mi fo acte de naissance ka centimètre ça dit ou ka centimètre do be kanga acte de naissance kanka ko colonne carré di mais ba so anga meru dola acte de naissance format te clé donc au fin na hali ambassade la visa là-bas minu be regroupement de réunification familiale ke ou be chama ka demander rejeter ka da o kunde ka bah oui au be ambo be difficulté au soro wolo sebe ke papier munu ngam wolo sebe do tatekeli meri do tatekeli do tay jabanjani do tay surma bon pour eux là ni fin fête tangli ni carré de et ya fam bon iba soro ni fin fête anga mimbe anga taxi ça anga ka shara mi fo ou centimètre mi fo ni fin fête au norme kono pour eux là au fodi ka soro iduma do a chamante fo e mairie re de di cacher ba ka maire ka signature ba ka kain fo ko ni teo maire ka papier de l'aller ka papier de l'aller de voilà bon ulubo de considérer comme faux parce que chez eux anye mi sebe en tout cas au di mogoma c'est ça amaka fen re di minto yi ja gela re do re ba aw kay munti yawo parce que yano mogo to a jati minea parce que en fait ibana ta ni acte de naissance sugo so abe passé oh yeah mais ni tara ka droit nyumando droit man ali anga mogo chama be visa ou je consulat ou ni mission diplomatique ou kono ani cause mbala mais uta befier très jamani uba iba yo refus de visa quand uba for les documents produits ne sont pas probants vous voyez mais à jugumani mbebala parce que à courrier chama ou na association on ba yo be notu sebe donc ni akora to fanga mawyo voilà donc uba for avoir un document à tenir normes respectées ba ke na sa ko papier mi yere do ka soro rete ote vous voyez bon là ça mi yere mi bolo yere papier fait mettre dafale nyumando na sebe no minga o de keto de te parce que uba for te charia respecté parce que ulu betu référer toujours en texte ou de kan to be baragan taxi de ye mi yere sebe yere ko to na ulu betu de laje ni kuma na uba for no fanga ni be uniformiser sake ya fam parce que ni kuma na uba for no ere ka jamana sharia uba be rappeler uba lo be rappeler iye uba rappeler fin kono boy awa jamana sharia ko ni de kanga keta acte de naissance kanga ni centimètre de respecter a janya ni a bunya ni voyez ba kanga glani wakati la kanga keta uba be rappeler bon uba nina fenata uba fi ki nina iga acte de naissance ko ce n'est pas original parce que numéro nina taka nina colonne place B vous voyez donc ulu be problème be aya loko la sigide so bunu men baran no awno lu chebe chogodi uba o bismillah ka nyewa uba o bere wa sabula kokanado si na ali bala fusen traore abe porte bayon la awati jan
Tidiane de be san Tidiane de an ka bagnole consul ye Sori de be Lyon est-ce que moi Sori ra wuli awo Sori remplacera kunu anya ay décret la an yambala an yɛrɛ ka tout à fait Mariam o to ye ne yɛrɛ ka keleya sous-préfète de yo commandant ale de to ye keleya sous-préfète dans les années 2009 parce que a bɔra keleya après a taara Kulikoro a bɔra Kulikoro a taara Côte d'Ivoire consulat la a bɔra a nana a taara Dioula ça a bɛ consulat voilà donc an ka lasigiden minnu bɛ yen an n'u ka rapport ka ɲi kosɛbɛ parce que sincèrement u bɛ ouverture ka ɲi et puis an n'u bɛ baara kɛ et puis n'an taar'u ma fɛn fɛn la u bɛ dayɛlɛ et puis ɲɛfɔli caman bɛ an b'o fɔ mais nin document kunda ninnu na i b'a sɔrɔ ninnu bɛ kɛ préfecture la préfecture bɛ intéressé yɛrɛ de répondre direct mais document i kelen mais document minnu na n'u y'a sigara la k'a bɛ ta u bɛ se ka hali consulat ninnu fana interroger parce que o ye ni min bɛ bɔ consulat la yen nɔ mais i b'a sɔrɔ tout à fait u bɛ se k'u ɲininka ah bon aw ye nin document di nin document bɛ ta mais i b'a sɔrɔ document caman an b'a bɔ yan nɔ direct ka taa de bon minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ ni yen sɔrɔ ka gɛrɛ o ma i b'a dɔn n'an ka ville ninnu ka jan ni papier t'i bolo voyage ma nɔgɔ dɔw ma dɔw bɛ weleli kɛ ah fɛɛrɛ kɛ a ka nin document in bɔ ɲɛ nin yɔrɔ la k'a ci ma bon n'o document taara ten o problème caman de bɛ poser sinon n'an sera consulat la fɛn fɛn la document ko kunda et puis hali u ye effort caman kɛ consulat la même moment dɔ la u tun ye attestation consulaire dɔw bila mɔgɔw ka disposition kan minnu bɛ nin degun na passeport ko ni fɛn na n'u tun taara n'o attestation ye o préfecture tun b'a minɛ mais préfecture fana sɔmina u b'a minɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila sabanan u t'a minɛ parce que pour eux attestation validité ye 3 mois de n'ale dir'i ma ale valeur ye 3 mois kalo saba bon n'u y'a d'i ma kalo kelen i nana séjour minɛ n'a ye kalo fila i nana séjour minɛ kalo wɔɔrɔ e bɛ attestation kalo fɔ san kelen e bɛ attestation o b'a fɔ c'est pas clair ne ko consulat ninnu olu de ye degun ye wa walima a bɛna ɲɛnabɔ Bamakɔ bakuruba min na Bamakɔ de ye degun ye aw bolo bi degun tɛ consulat ye parce que degun yɛrɛ ye Bamakɔ de ye en fait parce que consulat ye lasigiden min ye parce que document bɛ taa déposer consulat a bɛɛ bɛna ɲɛnabɔ Bamakɔ de parce que hali n'an taara bila yen a bɛ cheminer ka na Bamakɔ de donc problème in bɛɛ bɛ Bamakɔ de c'est à dire Bamakɔ de kan k'a bɛɛ ɲɛnabɔ yan donc ni solution bɛ sɔrɔ a la ni solution bɛ ɲini a bɛ ɲini Bamakɔ de donc ni Bamakɔ ye décision min ta ni Bamakɔ ko kan ka kɛ tan consulat ninnu fana bɛɛ b'a kɛ ten de donc i b'a sɔrɔ hali ni taara bila yen olu bɛ tila ka na ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ a bɛ bila ka na yan bɛ tila k'a lasegin k'a man ɲi parce que dossier Bayirika de nana o a bɛɛ bɛ déposer consulat b'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ ten a bɛ déposer a bɛ bila consulat b'a bila ka na mandataire bɛ taa an bɛ taa tribunal la an bɛ tribunal an bɛ taa CTDEC la an bɛ se u b'a rejeter ko dossier man ɲi a bɛ lasegin an ma tugun k'a man ɲi passeport ko fana pareil n'an taara dépôt kɛ consulat la consulat b'a bila service passeport b'a vérifier u b'a lasegin k'a man ɲi donc toujours finalité ye Bamakɔ de ye bon yan nɔ Bamakɔ faamaw de bɛ se k'a jateminɛ sisan c'est à dire malien minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔfɛ degun min bɛ yen n filɛ ka difficulté minnu fɔ olu de bɛ se ka solution apporter nin na ah vraiment ninnu ye jamanadenw de ye a fɛn fɛn bɔra u bɛ bɔ de k'u bɛ taa fɛn ɲini ka don jamana kɔnɔ ne ko nin ye France problème dɔrɔn de ye wa ou bien malien min fɛn fɛn bɛ kɔ kan i bɛ ka degun min fɔ a b'a bɛɛ de kan nin Kasim nin ye malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a bɛɛ ka degun de ye nin ye ça c'est un problème commun en fait France dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ gɛlɛya ye nin ye mais France de ta ka ca ni bɛɛ ta ye olu ka sɛbɛnko o fɛn o sɛnsɛnnen don sinon Italie nin problème kelen bɛ yen nin problème kelen bɛ Espagne kɔsana in na Espagne y'a bila k'u bɛ sɛbɛn di mɔgɔ ba duuru mɔgɔ 500 ɲɔgɔn ma an ka Mali parce que France sɛbɛn ko gɛlɛyara kojugu mais an ka malien tila bɛɛ taara Italie Espagne mais o Espagne kolen in na passeport ko de tilara ka na mɔgɔ caman bali ka sɛbɛn sɔrɔ yen fɛnɛ parce que Espagne fɛnɛ ko k'olu t'a di ni ma na ni passeport ye olu min y'a nɔgɔya olu min y'a nɔgɔya bon ayi na an bɛ papier di an bɛna papier 500 ɲɔgɔn de labila mais bɛɛ bɛ taa passeport bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo Kasim k'anw ye min bila ka taa bɛɛ ye sɛbɛn sɔrɔ dɔw bɛ taa kalo 6 kalo 9 u ka séjour bolo f'u nana u ka so ka sigi mais passeport tɛ fɛn fɛn bolo o bɛɛ de bloquera parce que olu fana k'u t'a di ni passeport mais yen t'a la sa ça veut dire que ni Espagne papier b'i bolo i bɛ se ka baara kɛ France ni Espagne papier b'i bolo non a t'i yamaruya ka baara kɛ France mais a bɛ se ka i ka taa i bɛ se ka taa ka segin de kɛ parce que Europe voilà Europe filɛ nin san ni séjour b'i bolo Espagne ou bien ni séjour b'i bolo Italie ou bien par exemple n'a b'i bolo Belgique exemple séjour in bɛ i yamaruya i ka kalo 3 kɛ Europe pays bɛɛ kɔnɔna la comme visa bɛ cogo min na i bɛ yaala i bɛ taa i bɛ kalo 3 kɛ i ka kalo 3 séjour in i bɛ considérer comme en situation vraiment irrégulière mais n'i ye kalo 3 tɛmɛ i bɛ considérer comme sans papier f'i k'i yɛrɛ ɲini donc a yamaruyalen tɛ Espagne papier c'est ça bon a yamaruyalen tɛ Espagne séjour ka baara kɛ France
mais kara gɛlɛya kama patron dɔw b'u ɲɛ tugu k'i ta n'a ye a fɛnɛ ka fisa ni papier t'i bolo foyi t'i bolo quoi voilà parce que papier min don c'est ça parce que papier bɛ se k'a to i bɛ bɔ Europe ka na Afrique ka segin hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tana bɛ i bɛ na mais n'a sisi de t'i bolo i tɛ se k'o kɛ donc patron dɔw b'u ɲɛ tugu k'i ta n'a ye mais yen nɔ permis de travail tɛ min bɛ se ka baara kɛ pays ninnu bɛɛ la o y'u ka nationalité de ye c'est-à-dire n'i y'u ka carte de nationalité sɔrɔ espagnol sɔrɔ i bɛ se ka sigi France ka baara kɛ comme ni France ta b'i bolo i bɛ se ka Espagne bɛ baara kɛ ou bien n'u ka résident européen Union européenne ta in b'i bolo wala i bɛ se ka baara kɛ Europe pays la. ayiwa ne ko sisan k'a fɔ dɔrɔn ko mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn cogo i wolo yɔrɔ ko walima i tɔgɔ ou bien i jamu ni i ka sɛbɛn b'a kɔnɔ siɲɛ 2 yalama olu kan ka kɛ gɛlɛyaw ye minnu taara aravɛki fa wagati o k'a to bi mɔgɔ t'i ka sɛbɛn sɔrɔ wa. anw kɔni bolo Kasim anw minnu bɛ kɔfɛ anw bolo a man ka kɛ blocage ye parce que aravɛki daminɛna wagati min na difficulté caman gɛlɛya camanba de sɔrɔla a kɔnɔ o gɛlɛya yɛrɛ tɛ ko mɔgɔ minnu yɛrɛ taara i yɛrɛ taara i ka fɛn k'o tɛ dɛ agent minnu yɛrɛ tun bɛ mɔgɔw enrôler o agent ninnu fana erreur kɛ mɔgɔ caman ka donné la ben si parce que aravɛki kɛ waati fɔlɔ agent fɔlɔ minnu tun b'a kɛ pour nous an bɛ se k'a fɔ a caman tun ma formation voilà formation formation voilà bon formation tun ma faamu bon c'est ça u kana to so ten bon jagɛlɛya bolo ka taa mɔgɔ ka fɛnw ta k'u c'est ça o kɛra dɛ parce que aravɛki fɔlɔ in na fili caman sɔrɔla parce que pourquoi mɔgɔw tun bɛ hali mɔgɔw ka lieu de résidence ani lieu de naissance confondu o problème ba bɛ yen dɔw fana tɔgɔw mais dɔw fɛ i b'a sɔrɔ du dɔ kɔnɔ mɔgɔ kelen de bɛ du carnet ni bɛɛ ta ka na k'a kɛ o fana kɛra minɛ bon o de nana ni erreur an y'an dogo fana dɛ c'est ça an fana ko non k'an kana kɛ ko tubabuw b'a fɛ ka na an piéger ko ka taa n'an ye ko n'i y'a kɛ k'a tɛ ɲa donc mɔgɔw siranna bon o erreur camanba de yera o fɛn in na donc o erreur minnu bɛ erreur matériel caman de kɛra i b'a sɔrɔ dɔw ka tɔgɔ inversera hali ne yɛrɛ ta waati erreur kɛra na parce que au lieu que a fɔra k'an sigin bɛ Bamakɔ mais an bangera Keleya mais u y'a kɛ ko comme an bangera Bamakɔ ko an bɛ Keleya a inversera en fait donc o problème ye mɔgɔba de sɔrɔ tubabuw fɛ nin si tɛ tɛmɛ nin tɛ tɛmɛ tubabuw fɛ par exemple n'i ka lieu de naissance ye Bamakɔ de ye Bamakɔ de ka k'i ka fɛn bɛɛ kan n'i ka lieu de naissance par i b'a sɔrɔ i ka lieu de résidence bɛ yen naissance bɛ yen pour eux là c'est-à-dire min bɛ i ka wolosɛbɛn ka Kasim o de kan ka i ka document bɛɛ suivre de A à Z donc o de la sisan n'i taara k'i bɛ taa passeport ta u b'i ka papier in bɛɛ minɛ tuguni tout à fait parce que n'i ko i bɛ taa passeport ta sisan u bɛ n'i ɲininka ni fiche nin n'a la ou carte nin na ou carte biométrique u b'i ɲininka wolosɛbɛn la u bɛ se k'i ɲininka justificatif de profession na n'a sɔrɔ u bɛ baara la ou pas min bɛ se ka k'a la voilà ani ka adresse ani contact chez eux aussi c'est pareil ni bɛ taa titre de séjour demander olu bɛ critère fɔlɔ les documents indispensables pour que titre de séjour sɔrɔ c'est l'acte de naissance le passeport et en même temps le justificatif de domicile donc ani justificatif de profession ani preuve de présence bon il faut que le juge bon acte de naissance ni passeport de bɛ ka problème la c'est anw ma ne ko tɔn tɛ se ka wuli maliyɛnw tɔgɔla tɔn tɛ se ka wuli ka nin ko ninnu dɔw lajɛ wa bon tɔn wulila an ye baara camanba k'a la hali même avec le haut conseil haut conseil jɛniyɔrɔ fi sifinnakaw ka conseil jeune national de la jeunesse min bɛ u jɛniyɔrɔ fi anw yɛrɛ ye tɔn sigi nin kama parce que anw yɛrɛ ka tɔn n'i y'a sigi kun daminɛ Kasim an taalen an y'a jateminɛ parce que Faransi i b'a sɔrɔ tɔn minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye association communautaire de ye nin dugu in mɔgɔw an ka duguda a sigida mɔgɔw an ka quartier mɔgɔw an ka dugu mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ association kɛ an bɛ taa ekɔliso jɔ an fɛ yen an bɛ sira dilan an bɛ projet dilan mais association voilà mais association ka sigi voilà olu de ka ca Kader Kafu ni Kader Sifu ka ye région Sikaso région Segu région o association bɛ yen mais association ka sigi ko kana ɲɛsin papier ko ma anw kɔni taara n'aw m'a ye mais anw de y'an ɲɛsin o ma parce que aw ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na don tout à fait an ko bon an ka association sigi an ka da parce que an ka priorité fɔlɔ an ka mɔgɔw dɛmɛ u ka séjour sɔrɔ fɔlɔ mais a fɔra fana ko wagati dɔ la Asimi ko in ye Asimi yɛrɛ degun ale ko ka dayɛlɛli dɔɔni kɛ o dayɛlɛli o kɛra cogo di dayɛlɛli kɛra Kasim o fɔlen anw yɛrɛ an bɛɛ jangawalaki kɛ bɛɛ nisɔndiyara parce que an yɛrɛ bolo ko nin y'a ko bɛɛ bannen a y'an daden ɲɛlen bɛɛ girinna an bɛɛ taara dossiers déposer mais dossiers déposer surprise nana kɛ min ye min y'a ko tiɲɛ o ye yɔrɔ min na u nana ma k'an ka na ni séjour k'u b'a corriger o t'aw bolo aw tɛ s'olu ma bon jigilamisɛnya kɛra yen de parce que depuis o kɛra
bɛɛ bloquera parce que mais ne France ko mais ne ma min faamuya ninnu minnu bɛ ka nin baara in kɛ olu b'a dɔn ko aw bɛ nin degun de kɔnɔ aw yɛrɛ b'a dɔn k'aw bɛ nin degun de kɔnɔ tout à fait jamana fana b'a dɔn k'a fɔ ko nin degun de bɛ yen tout à fait munna o tɛ se ka ɲɛnabɔ malidenya la ne bɛ fɛ k'o yɔrɔ de faamuya mun de bɛ et puis Nina cas in c'est très complexe min ye dabali ban Nina yɛrɛ la ne nana Mali la Kasim ne nana lajɛ ba caman na dɛ n nana CCMX la n nana FID la bien avant ça n nana hali présentation de vœux la transition an taara présentation de vœux Asimi fɛ yen mais n'i gɛrɛla mɔgɔ o mɔgɔ la k'i b'i da don Nina la o bɛ boli ɲɛ o t'i lamɛn o de ne dabali ban ba n'i ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn ma ko ko anw fɛ yen ko nin Nina ko problème bɛ o b'a fɔ yee laisse tomber Nina c'est sensible da tɛ se ka maga la bon ne ko n ko bon fɛn jumɛn de bɛ na se hali a yɛlɛmanen ka d'an ma hali a yɛlɛmanen ka d'an ma a kɛlen an ta ye n'i taara yan fɛ ninnu b'a fɔ ko ninnu kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ ko fɔ i ka taa karisa voir n'i taara o fɛnɛ fɛ o b'a fɔ k'ale kelen tɛ se k'a ɲɛnabɔ f'an ka taa faama fɛ bon finalement e yɛrɛ t'a dɔn maintenant jɔn kelen de bɛ se k'a ɲɛnabɔ parce que anw yɛrɛ sincèrement nous on est déboussolés en fait ni na la i bɛ hali faama minnu tɛgɛ b'a la i n'u bɛ jɔ i b'u ɲɛ forum na ne ye n profiter ni caman y'a masala n y'a f'u ye dɔ b'a fɔ nin ko in kɔni anw yɛrɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ f'an ka karisa voir karisa fɛnɛ b'a fɔ non an tɛ se ka karisa nin fɔ fo karisa ka voir bon finalement fo 4 ɲɔgɔn de don parce que sisan komi an y'a dɔw de sen fɛ parce que fɛn min de don fo a ka olu bɛɛ impliqué parce que n'i ko i bɛ maga la c'est ça parce que papier minnu bɛ dilan i b'u tɔ i ye ko kɛ cogo cogo bamananw b'a fɔ ten ko tigɛkisɛ kelen k'a bɛ tigɛ tɔ bɛ tiɲɛ parce que souvent hali sa o kelen de bɛ ka kɛ n'i nana ni hakilina ɲɛnama ye cogo cogo k'i b'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ jugu bɛ don a kɔrɔ k'a ko hakilina tiɲɛ o yɛrɛ b'a to hali faamaw fɛnɛ bɛ siran an ɲɛ a ko la bari n'i nana ye dɔw b'a fɔ ko karisa ninnu bɛ ka wari de minɛ yan fɛ ka n'a kɛ mɔgɔw fɛnɛ dan bɛ Mali la olu bɛ yan dɔrɔn ka yenkaw wele a ye wari bila ka na an b'a kɛ bon miliyɔn kasabiw de bɛ ka tiɲɛ a la kasi mɔgɔw bɛ yen ne ye mɔgɔw ka cas ye kasi passeport b'u bolo u ye passeport sɔrɔ biométrique b'u bolo biométrique b'u bolo dɛ passeport b'u bolo mais passeport bɛ ban u bɛ taa k'u b'a renouveler u bɛ taa f'u ye k'u ka o données man ɲi kɔsana in na jeune dɔ tun bloqué don a k'a la biométrique b'a bolo passeport b'a bolo acte de naissance b'a bolo mais passeport bannen k'a bɛ taa renouveler u ko ko non ko tɔgɔ fo si wɛrɛ bɛ base données la min n'o tɛ kelen étant donné que biométrique se ka wari minɛ a la c'est ça mais ale bloquera f'a ka séjour tun bɛna ban k'a to yan o kama et puis mɔgɔw min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ c'est ça et puis o yɔrɔ la fɛnɛ a tigiw bɛ bloqué de u tɛ se ka foyi kɛ u tɛ se ka foyi kɛ séjour f'i ka wari de bɔ ka di et puis wari min bɛ bɔ waridenni de tɛ k'a fɔ ko hali ye passeport wari bɛɛ b'a dɔn 9,000 de don VIP ye 10,000 damadɔ de ye mais million bɛɛ ka choix ye i ka se ka sɛbɛn sɔrɔ teliya la bɛɛ ka choix ye i ka se ka sɛbɛn sɔrɔ teliya la séjour ka baara kɛ ka se ka so sɔrɔ parce que ni séjour t'i bolo France i tɛ so sɔrɔ i tɛ se ka baara kɛ i tɛ se ka voyager hali yaala fɛrɛ métro kɔnɔ i tɛ se k'a kɛ surtout kow gɛlɛyara bon caman bɛ sira surumaninw de ta n y'o de f'i ye ko n'u taara par exemple aide sociale à l'enfance la département ka branche in na olu b'u ta k'u bila formation na min bɛ wolo baara la n'u taara baara kɛ donc directement u bɛ séjour bɔ ka d'u ma donc o formation in na fɛnɛ i tɛ se ka don o la cogo si tant que n'i tɛ mineur de ye parce que olu bɛ mineur dɔrɔn de ta u tɛ majeur ta parce que ni e donna sisan ni ye san 18 san 20 ye u t'i ta donc ni ne taara sisan ne bɛ taa n yɛrɛ kɛ san 15 i b'a sɔrɔ dɔw bɛ san 30 bɔ mais i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin siw de b'u la parce que u sɛbɛn sɔrɔ pour que ka baara bon o tigilamɔgɔ sugu de fɛnɛ de bɛ mɛn ba bon o problème de bɛ yen donc n'o kɛra normalement bon an de bɛ jamana bɛ se k'a lajɛ bon fɛn fɛn kɔni bɛ k'a kɛ a bɛɛ bɛ k'a kɛ pour que u ka papier sɔrɔ ka se ka baara de kɛ n'a fɔra sisan k'e ka fɛɛrɛ saba fɔ an ka ɲɛmaaw ɲɛna e bɛ mun de f'u ɲɛna pour que nin ko in ka se ka nɔgɔya teliya yɛrɛ la pour que nin ko in ka se ka nɔgɔya ni ne ko n bɛ fɛɛrɛ saba fɔ Kasim ne bɛ n da maga yɔrɔ 2 dɔrɔn na correction na u ka correction dayɛlɛ à titre exceptionnel n'u ye correction dayɛlɛ à titre exceptionnel yɔrɔnin min na u bɛ séjour demander an ka denmisɛnninw fɛ u ka séjour in bɔ yen u k'a falen sɛbɛn wɛrɛ la wolo sɛbɛn ou bien attestation dɔ min bɔra administration publique la o ye kelen u k'o kɛ 2nan u k'a lajɛ u bɛ correction kɛ cogo min na u bɛ si écart d'âge limité 6 ans ou 2 ans na u k'a arrondi k'a bila 10 ans na o ye 2 ye n'o kɛra ani u bɛ délai de traitement min di waati min a kan ka kɛ o ka surun au lieu que u ka a kɛ san 2 san 3 jamais i kana sɔn k'i si falen n'i taara ni âge min ye to n'o ye n'i taara ni passeport min ye to n'o ye n'i taara ni tɔgɔ min ye to n'o ye n'i tora n'o ye o la i tɛna problème to n'o ye n'i taara ni tɔgɔ min ye to n'o ye
ni tora n'o ye o la i tɛna problème sɔrɔ e fana ngaw ye fana b'a to de ni n'u fa ngaw i garisɛgɛ de fo c'est ça parce que caman b'a kɛ baara sɔrɔ mais minnu bɛ yen n'a u ma bɛn a kɔnɔ n bɛ se ka conseil min d'u ma u kana kɛ n'u taara i ni min bɛ bɔ min dalen don machine na ala minɛ i ka continuer ni o ye hali n'i b'i tɔrɔkɔ ka sɛbɛn sɔrɔ sira wɛrɛw fɛ parce que a sira ka ca donc soit ni faransi gɛlɛyara i bɛ se ka taa ɲini Italie ou bien Espagne i bɛ na après faransi ta année ko de don comme yen sariyaw bɛ falen wagati bɛɛ a siraw ka ca u b'a falen wagati bɛɛ i b'a sɔrɔ ni ministre dɔ nana waati dɔ la droite mɔgɔw tun b'an fɛ yen olu ye mesure durci kosɛbɛ k'a gɛlɛya ministre dɔ nana waati dɔ la droite mɔgɔw tun b'an fɛ yen olu ye mesure durci kosɛbɛ k'a gɛlɛya n'o ye Bruno Retailleau ale de ye ko in bɛ tiɲɛ parce que hali fɔlɔ à partir de 3 ans 2 ans 5 ans tun bɛ sɛbɛn ɲini ale nana bɔ la k'a bila fo 7 ans na et puis ka tila ka n'a fɔ ko k'a seere sɛbɛn sɔrɔ a critère u y'a seere France tubabu bɛ fɛn dɔ kɛ bi hali Kasim o tun tɛ kɛ fɔlɔ an ka mɔgɔ caman t'o kalama hali préfecture la n'an taara document min di sisan u b'a bɛɛ vérifier u ye mansiw dagabana mansiw sa a kama ka document sɛgɛsɛgɛ ni document si c'est authentique ou pas parce que fɔlɔ o tun tɛ préfecture la parce que fɔlɔ i tun bɛ taa ni o dalen t'an na tuguni de tout de bɛ u ma dan na parce que u ko anw de bɛ na ni document sugu bɛɛ ye u b'a fɔ ko nin maɲi an bɛ taa dɔ wɛrɛ dilan u b'a si farafinnakaw maliyɛn dɔrɔn tɛ farafinna bɛɛ u b'a kɛ bɛɛ la quoi parce que hali n'i taara u ka administration na fɔlɔ minɛn minnu kun t'u bolo fana ye minɛn kuraw u ye minɛnw san de parce que fɔlɔ i b'a sɔrɔ an tun bɛ taa ni document version papier di an b'a to agent dɔ b'a lajɛ rapidement a b'a lajɛ ni tɔgɔ ni jamu ni si n'u ye kelen n'a bɛɛ ye kelen a bɛ tɛmɛ mais sisan u y'a b'o la dɛ u bɛ ka don min na u ye mansiw dagabana mansiw de san ni dossier nana sisan u bɛ dossier bɛɛ numériser de u b'a bɛɛ scanner donc n'u y'a scanner dossier bɛ se i b'a sɔrɔ u ka agent instructeur minnu bɛ yen dossier ni version numérisée de bɛ s'u ma mɔgɔ minnu bɛ dossier hakɛ ta e bolo o tɛ ka dossier traiter o bɛ taa yɔrɔ bɛ service wɛrɛ de bon dossier bɛ numérisé o tɛ foyi k'a la o kɔni da ye dɔrɔn ka papier minɛ k'a enregistrer k'a bila ka taa bon o tɛ foyi y'a la bilen encore donc ni dossier numérisé la ni dossier sera yen olu fana bɛ dossier bɛɛ sɛgɛsɛgɛ kelen kelen parce que ça u bɛ se k'a authentifier quoi b'a lajɛ ni document diɲɛ c'est à dire numérique warala quoi c'est à dire ni document ye original ye ni original tɛ u b'a dɔn c'est ça hali passeport u bɛ passeport bɛɛ vérifier parce que dɔw bɛ passeport labɔ cogo sugu dɔ la i b'a sɔrɔ données fɛnw tɛ kelen o passeport u b'a bɛɛ numériser u b'a bɛɛ lajɛ sisan u don b'o fana de la donc c'est comme u bɛ ka siga farafinna jamana mɔgɔw ma k'a la o sigara an na de u bɛ k'o de kɛ donc o ɲuman ye fo an ka dossier kilennenw sɔrɔ depuis yan nɔ an ka taa n'a bɛ fɛ an ka mɔgɔw de bɛ se k'u ɲɛ tugu vraiment minnu b'a degun kɔnɔ k'a bɛɛ ka cas tilen et puis surtout sisan a fɔra an ka ko an kɛra an yɛrɛ ta ye bon ne bolo n'an kɛra an yɛrɛ ta ye ko dɔ bɛ an bɛ se k'o dilan an yɛrɛ ye yan parce que fɔlɔ a tun kuma ka ca dɔɔni donc bolo kelen tun t'a la mais sisan an yɛrɛ de a ko kow kɛra an ta ye je pense que ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la anw bɛɛ bɛ wele kan bila dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka jateminɛ kɛ an ye proposition minnu k'u ye u k'a jateminɛ à titre exceptionnel n'u bɛ se ka o mɔgɔ n'u ka cas régler a ka corriger u ka se k'u ka passeport sɔrɔ pour que u bɛ se ka séjour sɔrɔ ka baara kɛ u ka se ka taa ka segin kɛ faso ni baara kɛ dugu cɛ ayiwa an b'o wele kan de bila an bɛ se k'a fɔ fana ko min ye baabu ye a bɛ na ka s'a kuncɛyɔrɔ la e yɛrɛ bɛ wele da jumɛn ɲɛsin an ka jamanadenw ma minnu bɛ tunga fɛ nin waati in na ani ka mun fɔ gouvernement yɛrɛ fana ye parce que fɛn in ne yɛrɛ est ce que ne bɛ don yɛrɛ kɛ yɛrɛ ni dɔ ka papier dɔ ma bin ne kan u bɛ fala ye wele don o don a tɛ bala ne la bon ne bɛ wele kan min bila c'est à dire k'a fɔ faamaw ye min kɛra tiɲɛ na anw jo t'a la dɛ parce que sariya la Kasim sariya t'a daga i k'i tɔgɔ falen sariya t'a daga i ka dɔ b'i si la parce que normalement i ni si min bangera i kan ka continuer n'o de ye donc o yɔrɔ ye anw ka fili ye mais u k'a dɔn an fɛn fɛn b'a kɛ kɔfɛ u m'a kɛ diyaɲɛ kama u m'a kɛ ko wɛrɛ kama c'est à dire fɛn dɔ nata de y'u bila ka fɛn ɲini ka don faso la donc o kɛra fili ye donc mɔgɔ minnu binn'o fili kɔnɔ u ka jateminɛ kɛ ka solution dɔ lajɛ ka olu ka o situation ninnu lakilen n'o lakilenna donc ka sɔrɔ ka kangari gɛlɛn da ani ka campagne de sensibilisation ba kɛ pour que an dɔgɔninw n'an balima wɛrɛ minnu bɛ na olu kana bi o erreur fana kɔnɔ tugun et puis ka tugun k'a lajɛ ka cellule dɔ bila en place hali n'an b'a kɛ Kasim cellule c'est-à-dire d'information d'écoute et d'orientation c'est-à-dire o cellule ka baara bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ na sɛbɛn ko taasiraw kan Kasim an bɛ ka faransi de fɔ Mali ka jugu n'a ye faransi ye dɛ n'i ye faransi yan fɛnɛ falen don a la de a jateminɛ ni concours kɛra document minnu bɛ ye c'est énorme parce que bɛɛ bɛ boli k'a baratu ko n bɛ taa concours kɛ parce que i b'a sɔrɔ i kan ka concours kɛ si tɛ se kɛ ne an yɛrɛ ka yan Mali mɔgɔ anw bɛ ka faransi ta kɛ mais mɔgɔ hakɛ minnu fana bɛ anw wele hali Mali la yen fɛ o de ka ca
no papier o ma k'u fɛnɛ b'a situation kelen kɔnɔ donc faamaw de bɛ se k'a lajɛ ka politique dɔ ta k'a lajɛ donc fanga ka papier yɛrɛ k'o lajɛ sa kɛ tout à fait u bɛ se k'a lajɛ ka fɛn dɔ bila sen kan ka correction massive politique dɔ bila sen kan minnu kɛra fili kɛra minnu na k'a lajɛ k'a bɛɛ corriger c'est-à-dire à titre exceptionnel après ka sɔrɔ ka kangari gɛlɛn da ka tila ka cellule bila en place minnu bɛ mɔgɔw informer k'u kunnafoni k'u orienter pour que u kana segin nin wale ninnu ka tugun donc moi je pense que n'o kɛra o bɛ kɛ solution ye et puis ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a ta président la le général d'armée ka se premier ministre ma ka na fo gouvernement membre ma ka se an yɛrɛ ka ministre ma Musa Gatayer forum na an nana forum na Kasim an man da ma so ma u ye kuma caman fɔ an ye jigisigi kumaw kɛra la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲinu fɛ recommandation minnu fɛnɛ kɛra o forum na ka ɲɛsin diaspora ma u k'u jija an ka se ka recommandation ninnu waliya les 25 recommandation hali n'a bɛɛ ma se ka waliya n'an sera ka hali a tilancɛ waliya o bɛ fo diaspora ma kosɛbɛ donc an n'an yɛrɛ ka président Habib Sila k'a ka foli las'a ma ok allo oui Ngobla Kasim oui mbamake tɔgɔ ni jamu Gonjara n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ soin ma bi no Gonjara ko bɛ cogo di a ko ka fisa an bɛ alhamdulillah ayiwa ba bɛ yan ni bɛ se ka ɲininkali min k'a la ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ ba la ani n bɛ fɛ ka i yɛrɛ la ɲininkali caman bɛ n bolo k'a kɛ i yɛrɛ fɛnɛ la quoi ba ta kartinina ko in pour que ka se ka nin corruption bɔ a la ne t'a dɔn an ka autorités ni parce que ne yɛrɛ a ka kun ye ne sɔrɔ quoi ne ye n ka kartinina fɔlɔ don u ko n ma ko faux de don bon a y'a sɔrɔ n ye passeport wari sara k'a bɛɛ sara k'a ban mais a sera Mali la jaabi nana ko kartinina in ko faux de don bon ko kartinina dɔ tun bɛ ne bolo k'a kɔrɔ 2010 ne ko bon n ko fichier bɔ ka diya u y'o fichier bɔ ka diya ne ma kuma caya a y'a sɔrɔ ne kun ye ko 30 ni dɔ ta pour que k'a si sanse quoi mais a y'a sɔrɔ n ka papier ma bɔ ne ko n ko nin tɛ mun na n ko ne bɛ continuer ni n ka si normal ye siɲɛ kelen quoi parce que n ko u bɛ mun kɛ u bɛ passeport faux de dilan k'a di mɔgɔ ma quoi passeport faux dilan k'a d'e ma hali kartinina u b'o de fana faux dilan k'a d'i ma k'a n'a bɛɛ sinon o ye ne ka kartinina modifié k'a bila n yɛrɛ ma n ka taa ka passeport don n'a ye yan a t'ale Mali la u ko ko faux de don mais ni a ye mɔgɔw demande kɛ aw b'a dɔn ko faux don o faux kelen na a t'a minɛ a k'a sɛgɛsɛgɛ a dilanna yɔrɔ jumɛn o de kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛli a dilanna yɔrɔ jumɛn signature jumɛn b'a la jɔn sera ka nin dilan ka nin falsifier tan a ka tɛgɛ k'o tigi la donc mais nkalon t'a dɔn u bɛ passeport faux de dilan ka di mɔgɔ ma dɛ hali n'u b'a dilan u b'a fɔ du yɛrɛ ɲɛna an kɔni bɛ se ka mun kɛ kartinina an tɛ se ka changer mais an bɛ se ka passeport bɔ k'a d'i ma donc o bɛɛ kɔni b'a dɔn k'o ye faux ye. o ye faux ye. n'o faux de taara e mɔgɔ min b'o minɛ e de kan k'o t'i bolo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a dilanna yɔrɔ jumɛn a ka tɛgɛ k'olu tigiw la u kana ɲɔgɔnna fila kɛ. et puis conseil min fana bɛ n bolo mɔgɔ minnu ka papier ma bɔ n'u b'a ko kɔlɔlɔ dɔn u k'i jija si min b'u bolo k'o ta siɲɛ kelen quoi sinon vraiment a changer la a bɛ ka mɔgɔ caman mago sa quoi. a bɛ mɔgɔ mago sa tiɲɛ na. bon n bɛ fɛ ka mun tɛnku e yɛrɛ la ne bɛ fɛ k'a dɔn mun na est ce que Mali autorités tɛ se ka degré dɔ ta par exemple san tɛmɛba a tun bɛ n kɔnɔ mais a ma kɛ san wɛrɛ école ta la k'a kɛ bamanankan alphabet k'a don kilasi kɔnɔ hali n'a kɛra 30 minutes ye kilasi bɛɛ kɔnɔ u ka se ka alphabet dama kalan simple quoi. e ka bali k'o degré sugu ta. d'accord an bɛ nin jaabi. par exemple e yɛrɛ filɛ n'i b'i kuma ne bi parce que ne b'i lamɛn diɲɛ don o don quoi. ni ko mun kɛra par exemple kunun e b'a ko kunun ko a kɛra quoi bon kunun ko ne t'a faamu quoi n'i ko kunun ko ne b'o dɔn i komi kunun kɔ o tɛ kunun ye dɛ mun kɛra mais fɛn minnu kɛra kunun ne b'a la kɔlɔsi e b'a ko kunun ko ou bien fɛn min kɛra salon i b'a ko salon ko donc n t'a dɔn fo fili dɔ bɛ ne de ta ka bamanankan faamu wa an kɔni b'a dɔn en tout cas ni fɛn min kɛra kunun an b'a fɔ o ma kunun mun kɛra kunun kɔfɛ an b'a fɔ kunun ko. voilà mais e t'a ta k'a fɔ o cogo la n t'a dɔn fo anw de bɛ fili la ou bien de bɛ fili la a ma sɔrɔ k'o dɔn bon ɲininkali caman bɛ n bolo ani ɲininkali caman bɛ n bolo quoi n t'a dɔn ni temps min permet quoi. an tulo b'i la o. voilà bon dɔ wɛrɛ ye mun ye
u bɛ yurugu mun fɔ kariti la ko munna u t'a a siri dɔgɔtɔrɔ la par exemple ni mɔgɔ mun taara dɔgɔtɔrɔso la furakɛli la ni kariti ɲina t'i bolo dɔgɔtɔrɔw ka sɛbɛn dɔ kɛ k'a d'i ma i komi olu ye responsable n'i taara commissariat mun na ou bien fɛngɛ mun na ka kariti ɲina demande bon n'o olu y'a garanti de quoi ni mun y'u bali k'a bɔ i bɛ t'o ci de la segin dɔgɔtɔrɔ ma o b'a dɔn dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ i b'a dɔn olu niveau b'olu la ka se ka état contexte cogo dɔ bɔ nin client bɔra fɛ a la kariti ɲina ma sɔrɔ a bɔra nin commissariat de la mun y'a bali ou bien nin wari hakɛ nin fɔra ye donc o commissariat u bɛ wele ci k'olu ma bon dɔ nana nin cogo in na ko kariti ɲina a ma se ka kɛ ko a ko ta tiɲɛ nɔ wa bon responsable o commissariat chef responsable y'o de ye quoi a de m'a ka baara kɛ olu b'a place la ou bien yurugu min kɛra a b'a ye bilen. o ye tiɲɛ ye. Voilà, donc ne bolo nous yurugu kɛli ka nɔgɔn quoi a bɛ kɛ yɔrɔ mun a bɛ tɛgɛ da olu de kan bon journalistes fana kan ka wuli ka yɔrɔ ninnu lajɛ kosɛbɛ quoi k'a dɔn problème mun bɛ mɔgɔ la n'a taara jama dɔlen sɔrɔ par exemple a ka ye ne sɔrɔ commissariat dɔ la Espagne journaliste tellement a rang ka jan a taari dɔ ka ne ɲininka ko min ye tɔɲɔli mɛ an ko wayi bon a ɲininka ko mun na ko fili ka jan tan ko baara de tɛ ka kɛ normal la ou bien ko fo mun problème b'an na n'aw sera chez administration na mun gɛlɛyasi b'an kan an n'u cɛ la est ce que u bɛ ka ko dɔ ta ka ɲɛsin a ma mun man ɲi wa donc mun man ɲi ni journaliste de bɛ bɔ n'o ye ko o cari sisan donc justice bɛ se k'i intéressé a la ka a yɔrɔ tigilamɔgɔw wele ka ɲininkali kɛ bon an ye nin ye a kɛra aw ka commissariat la donc min nana cogo di responsable dɔ ne don donc a b'o de a bɛ ko bɛɛ dulon o de la quoi ni fɛn fɛn ma ɲɛ aw nɔ de don quoi. y'a faamu o kun ye ne ka ɲininkali ye quoi peut-être réseau ma ɲi wa a ma sɔrɔ la dɔn. an tulo b'i la o an tulo b'i la. voilà o kun ye ne ka ɲininkaliw ye quoi k'o fɔ ɲɛna quoi. awɔ ne bɛna n t'aw jaabi min ye ba fana bɛna n'a t'aw jaabi. awɔ. n'ala sɔnna ma. ok. merci. merci bien. min kɔni ye kanko ta fanfɛla ye an yɛrɛ b'a kuma fɔ yan kuma caman nka ɲɛmaaw ko de sariya suma kura min taara o lawaleyali bɛ nana sigi sen kan ni jamanakuntigi kura sigira de parce que bi bi in na an bɛ phase min na sariya suma kura in yɛrɛ y'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔna na ale bɛ lawaleya ni kalata de kɛra o dun tɛna kɛ fo furancɛla fanga ka ban n'i ye sariya in fana kɔnɔna lajɛ fɛn caman de b'a kɔnɔ kanko ta na sira la hali bi mɔgɔw bɛ ka mankan kɛ fɛn minnu nɔfɛ o de bɛ k'a kɛ donc fo an ka kalata ko in jamanakuntigi ka ta o la sariya sunba kelen de bɛ to yen charte modifiée de la transition ko kuma tɛ fɔ constitution 92 ko kuma tɛ fɔ constitution min taara 2023 o de bɛ kuma bɛ fɔ quoi donc o de bɛ ka kɛ kanko ninnu bɛ ka fɛn mɔgɔw kan ka se ka o faamuya a ye dɔ fɔ n'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se ka min. oui bon je pense que Nina ta la n bɛ se ka jateminɛ comme a ye recommandation de kɛ en fait correction ta la a bɛ se ka kɛ cogo min na ani yurukuruku min bɛ k'a la o ka se ka jɔ. Et puis ni correction bɛ se ka kɛ cogo min na ni mɔgɔw taara n'u ka dossier commissariat min na ni fili kɛra yɔrɔ min na ka enquête mener moi je pense que a ye recommandation dɔrɔn de kɛ o fɛn na donc ani mɔgɔw bɛ degun minnu sɔrɔ ani na correction na a ye yɔrɔ min fɔ effectivement ne yɛrɛ Kasim association na faransikaw caman yɛrɛ bɛ se k'u seereya minnu bɛ na anw fɛ yen n'a caman nana anw yɛrɛ b'a dɔw ka situation lajɛ ni i ka dossier ma don préfecture la ni mɔgɔ minnu nana ni i si ye 92 ye par exemple mais Faransi i si ye 95 ye mais n'i ma don préfecture la i ma taa aide sociale à l'enfance la ne b'a fɔ i k'i ka si kɔrɔ yɛrɛ ta direct an kɛra sababu ye mɔgɔ caman yɛrɛ u continuer n'u ta ye mais mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka données donna préfecture la u donna aide sociale à l'enfance la déjà o ye non retour de ye segicogo t'o la obligé f'i ka solution dɔ sɔrɔ i ka jamana sinon i bɛ bolo kelen bɛ to mais mɔgɔ minnu bɛ yen sisan minnu bɛ yen minnu tɔgɔ ma don préfecture la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw taara san 10 san 5 san 6 u ma foyi kɛ u ma taa bolonɔ ta kɛ u ma taa sɛbɛn demander ni rien mais u kɔni bɛ yen mais u ma se ka passeport sɔrɔ o tigilamɔgɔ sugu intelligemment anw b'u orienter karisa yanni i ka fɛn ta i tɔgɔ yɛrɛ n'i si yɛrɛ ye min ye o ta i ka passeport bɔ o la an b'o ladon administration na donc o ka nɔgɔn kosɛbɛ mais mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɔgɔ donna parce que Faransi administration ninnu filɛ nin ni i tɔgɔ ye nin n'i taara k'i b'i tɔgɔ fali séjour kan o fɛnɛ procédure ka gɛlɛn n'anw ta ye parce que olu fɛnɛ b'a fɔ f'i ka certificat de concordance labɔ i ka consulat la fɔlɔ ani i ka consulat yɔrɔ i bɛna attestation de concordance labɔ yen o bɛ fara i ka document kan olu fɛnɛ b'a bila ka taa tribunal la tribunal de b'a sɛgɛsɛgɛ n'a kan ka yɛlɛma n'a man ka yɛlɛma o fɛnɛ kow ka gɛlɛn
donc bu difficulté bo yoro la sinon ay min fo ni mo min to ko ma do administration na o be se ka keme minun to ko do administration no retour de se ka so jamana de be se nyatu ko solution na de ko luta corriger aywa pour que ube bo de kun kono ambi yere ne ka parler merci ki wala mando merci ka nari la nga keneka merci mate bi mi sini barabe fana tout à fait ta fana la même c'est amadou ko ke tout à fait ami ka tanga segu barabe ami sina babu ola sera ma fala ke ta annere fa amadou ka sala ka sini irana akambe wati were